furuko ni akina menala le bodo donc te singa décision ka fuita to kone ka muso goreta ka fa madame ka Gausu ifani bare no ne sa ulame amana ke tuko no ne be muso yin nga di ma o ti basi e ko wala ne ni no be kaka eye o ma muso be ne ko baram me ne bo de Sumba ka yiri la ko hon ne le na muso furu ka dama na ko Sumba ama fo ko hon ko muso ya bolo ni muso ya bolo ko hon ne le na la mo ele na do man mata ka di I balma muso ma wallahi na ko ka ko ne le la yara bi ko hon an doni muso ni furu le nyam ka kabla ni bolo na le bra muso ni ta ka dama wallahi ne ma ko ka fe wallahi ne be kali ne e banora e bu Sumba ba kuna fula bo mbed nya dirge bo wallahi so ko honni ni amma sabar wallahi dirge bo ndam mbed urange ndam so ay urange kano ke sa ni da kusi bo ko hon ay ne a fonyo to mina ne nga mala ba foni kola donc je pense que je vais rentrer me reposer qui reposer wa ndam so atel na ma muso ni abata ni kusira julo bo ni kusira julo bo nako kata musoni ta ko tam so me asuluti mba sacrifice mba asuluti edella ada Masuma edella abata kadena bo hibam Typhoon officiel ici. La magie du cinéma africain. Dans un monde où tout semblait si sombre, Gaoussou et Maria m'ont brisé la ombre. Ils ont lutté main dans la main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gaoussou et Maria, une force d'unité. Leur amour brillant ne peut les séparer. Avec leur fille, ils brillent comme des étoiles dans le ciel de l'avenir. Tout semblait leur faire miroir. Ils ont su remonter les tempêtes et les preuves, les armes sont plus forts. Deselenga sunoko ne duna kanda nteka seka sunoko tushina ite sa sunoko wallahi nteka seka sunoko ne rasigile no nini dala no nini sunoko rasa ne be dunga ne mananda nte sunoko la mananda chukula miri be se Gaussuma Gaussou mumbala dai foi te Gaussula mo nyine mani juguman ko Gaussou yesteke miye ka to ne bulu fana Allah taala de ba don wallahi Gaussou segana ne bolo cogo mina ni nye mirama nte se ka sunoko mananda cogo mana bla mine kono ate kwa mine kono mbulu wallahi ne che makasuba yesteke min da Gaussou ka ni ya kelen na bo ka yirabi kabako de lu che kelen ko sarin awo mbalima deno ite se ka kuma ni ko kibe kuma ne be yinga isona na cogo di ni che sugula je ala ko de musulman ba ni yere kele ko kulo sar ala ko de do ni nye Gaussou segen fana ni segen da Gaussou kan ali to yoro ko do ala ere teni ke mo nyene mai suna na tunya amina ma wallahi antu te shukeden shaka soya teni segen ministry Gaussou la fana na fori enyana kabon hatima nere ko ay amiri ere tal ali mana la boka nyininga amiri ta kasega ni eta iba ko ni segen mi da teni ninka ne koni te sunoko abada depuis ne nana mananda chuko la Gaussou ka ko ine bena nyekoro mananda chuko la ay segen mi anya o de bena nyekoro chenra la kanga ne nyekoro kanga na era maro jien ka ba ko balima den ne kono ne balima den ya le balima den nere mi flane ne mi balima te ne foite ne ndeta ka di Gaussou fatana mama fenta bulu foi awo wala furna fulo ne ma nyina fe nyata ka damadi uri kuso atsa foi ne ma foi kala uri kuso kuna wolole bia foi tiena isarate soro ni ta kera maloya mi ne bulu abila malo kera maloya mi bulu fana foi yere mane dabali ban an dalen be ke sunoko la ni be ta Gaussou la wuli
ka bɔ a ka sunɔgɔ la ka Umaru to sunɔgɔ la k'a bila sunguru wele la yɔrɔw ɲɛfɛ ni cɛkɔrɔba ni filɛ ta jogo ɲuman t'a la dɛ n'i y'a ye a bɛ taa nɔfɛ école la n'a ye musomaninw ye ka ban ɲini de t'a la musoman tiɲɛ dɔ koyi wa a bɛ Ala minɛ a denkɛnin b'i sigi Gawusu a bɛ tɔgɔma fɔ école kalanyɔrɔ la ka taa Gawusu nɔfɛ kalanyɔrɔ la ka na n'a ye k'a bila a bɛ taa ka daba ɲini ka n'a d'a ma fo kongo wɛrɛ la a b'a kɛ i ma dɔn ka bon hakili ma ka bon a woloden sigilen bɛ yen k'i ba k'o ci ka wari t'a Ala tɛ sunɔgɔ la dɛ Ala tɛ sunɔgɔ la abada ka tila k'i kunna wolo ni kɛnɛ kan ne yɛrɛ dabaliya banna ne ye miiri Gawusu ko nin ma kuma bɛɛ mana miiri Gawusu ko nin ma ni n ye n da sunɔgɔ misi kɛra jarati a tɛ na ne ɲɛ la tiɲɛ yɛrɛ la a tɛ se hali n bɛ dumuni min kɛ a tɛ se n fanugu la sɛgɛn min dara cɛnin kan Ala de b'a dɔn i ye Ala Maram kɛlen don kan seere de walayi o kan ka kɛ ne ba Ala ni ne yɛrɛ donna ne la Gawusu o bɛɛ la Gawusu bɛ nin bɛɛ la mɛ Gawusu kɛlen don k'aw minɛ i b'a ka mansaw yɛrɛ depuis an nana hali k'i ɲɛ minnu tigɛ an na mais denmisɛnnin mɔ la n'i ye ko kala a bɛ mɔ a kɔnɔ a t'a f'i ye mais e yɛrɛ min ye juguman kɛra e min a ɲɛna e min a la e min ɲɛna wajibi ni e y'a ye i bɛ kɔnɔnamaloya kɛ i se t'a la i tɛ se ka sunɔgɔ fɛnɛ k'i b'i fa cogo si la o de kosɔn ne fa ma sɔn ma ne t'o wari den tɔɲɔ wari ne t'o fɛ ne ye Maram ta kɔfɛ ni maloya tɛ ne ye Maram ta ka di a ma de Ala kama o y'a sɔrɔ se t'a ye dɛrɛmɛ t'a bolo dɛrɛmɛ kelen a t'a bolo mais tiɲɛna i sara tɛ sɔrɔ denmusonin fila n'i ye ɲɛ k'a ta ka di kɔngɔ ne bɛ dumuni bɔ n bolo ka taa d'u ma e y'a ye a tɛ tɛmɛ o kan ne bɛ nin bɛɛ kɛ walahi a tɛ tɛmɛ o kan mais mɔgɔ tanuni ma i yɛrɛ da o ye tiɲɛ mɔgɔ tanuni ma i yɛrɛ da Maram i kunkolo da ne dabali banna bɛ n da n tɛ su sunɔgɔli tɛ tile n bila i bɛna n kankolo bɔ n na a taara den fa t'i la n ka n bila ni fa ye nin nɔ yɛrɛ na mana n da cogo cogo la miiri mana se Gawusu ko ma ne tɛ sunɔgɔ ni malo de sigilen bɛ cɛnin ka so kɔnɔ walayi ni malo de sigilen bɛ yan mana miiri a ma walayi a tɛ foyi kɛ tiɲɛ yɛrɛ la e tɛ o a min nɔ don o de don i ma sa cɛnin ye ne da de ka ne kantigɛ an ne tɛ ka se k'an kun wuli ka cɛnin lajɛ n tɛ ka se k'an kun wuli n bɛ dumuni nin dun n b'a dun n bɛ baro kɛ n b'a kɛ mais ni malo de sigilen bɛ yan Magasuba ka baarada fɛ Magasi ye sɛgɛn min da cɛnin kan Ala tala de b'a dɔn Magasi Gawusu sɛgɛn ko in fana walayi fana mana miiri a ma i ma sa walayi ne bɛ k'a miiri a ma a tɛ ka dafa foyi sɔrɔ ne fari la an ne ka sukɛnɛ si an bɛ ne ni Gawusu ka ɲɔgɔn maloya bɛ na walayi maloya ba de bɛ na fana Sada i ma sa Sada mun ye denmisɛnnin bɛ kasi la dɛ Gawusu an na min fɔ so kɔnɔ i k'i hakili to a la dɛ non ma o tɛ foyi ye sa walayi Gawusu i ka ɲi Ala ka ɲi kira fɛ Sada yɛrɛ sigilen mun kasi la yɛrɛ n bɛ ka kasiri i ye sɛgɛn min siri cɛnin na cɛnin jɔ Gawusu kɛ i ye sɛgɛn min da Gawusu kan walayi e sɛgɛnna Gawusu kan kojugu a maloya bɛ ne la ne bɛ Gawusu ka so bi ne bɛ n da hali ne tɛ sunɔgɔ n bɛ tɛ su sunɔgɔ n tɛ tile sunɔgɔ n bɛ dumuni min kɛ Ala tɛ se n fanugu la Ala ni ye tɔɔrɔ min siri cɛnin na walayi Gawusu sɛgɛn kojugu o fɔ yɔrɔ yɛrɛ ye yan a fɔ yɔrɔ ye yan ye walayi a fɔ n tɛ se k'a f'i ye furuɲɔgɔnya la n tun tɛ se k'a fɔ ko n bɛ ko dɔ kɛ e tun bɛ ko dɔ kɛ nin na Gawusu la ne yɛrɛ ɲɛna n balima den de ni kuma fɔ yɔrɔ tɛ yan sa a fɔ yɔrɔ de ye yan ye i b'a fɔ i ka ko dɔ dabila na sisan ayi a fɔ yɔrɔ de ye yan ye kumalolen de don a fɔlen de ko muso k'a kɛ so o kɛya kelen de kama n y'i sutura f'an ka se bi ma mais a tɛ se ka to n kɔnɔ n tɛ ka se k'a mara cogo si la mana dan tɛ su sunɔgɔ n tɛ ne ko kafe bɛ ne kun da o y'a sababu ye ne den bɛɛ y'a dɔn k'a fɔ ko Gawusu ne den bɛ Gawusu ka so wuli su fɛ k'a bila muso wele la i bɛ Gawusu la wuli ka taa kalanyɔrɔ la ka taa i ta kuma da bali wa ka na n'a ye a ta ka taa bɔ ekɔli la fana ka na n'a ye nin y'o bɛɛ kɛ Gawusu a bɛ ka min kɛ n na ko ni e pourtant ni sara i y'a suun di ni sara sa i y'a suun di ka sabali a bɛ ka nin min kɛ nin tɛ kojugu ye min b'a kɔnɔ a bɛ k'o de lakali dɔrɔn Tanisata kana kasi sa i b'a dɔn ɲɛnamaya kɔnɔ Gawusu n'a sara a bɛ kɛ salon su ye
No, iba. No, tolong makas. No, no. Avec un ordinali. Non, je ne me permets pas. Fa kaisa. Mira so ça va avec quel mo tan Non, a fo tolong makas nyana ko. Kanto kan ne to ale fe. Tan sata bora kamila kan sisa. Apaka chene fore. Me kan ne to ino. Me tan sata buko shen chama onye koro. O kan dim sen na ma de. Amanga kuma ke aga bunya mi nyorom fare do me. Na ko ka tega bisi tan sata ma pishuina. Na tega sira tan sata ma pishuina. Wallahi abashi to kasuke. Okay, non, moi viens de. Ne dene di Gausu. Il y a des femmes qui étaient dans les terres d'année bac à Cabro, à ma fouille avec qui estimé trop. Non, il te baissé à ma doro, il baissait ni mousseau, il m'en doro. Il bichi Kasuke. Il t'y donne trop Kasula. Amina Arabi. Amina. Amina. Iphone ya farama de Gausu. C'était ta photo de table là. Là. Gonni Gausu bole mi ke ko fe. Ke ko le ko esta. I ta fo che kura yana na sera muso kura ni ma ba fara kulo koro ha. Ni ba ke wallahi. Ni mi nyamenna. Fato ta mo bugo. Ni fato ni da de ko wallahi. Angache. Angache. Ilo. Sabali maram ya sabali. Ike. Sabali maram. O fale ni. Awo ike fale ni. Sota. Ko do da blasa no café ba ne entreprise ni tia. Ne ni Gausu le bole kuma la sian. A so no. Ne le ko ngoma ko ni nyala. Ngunya prasa mali songo deseli. O ale re na prasa mol lon kan na do mani ma badi. O atunta samba kaidi. Gausu le tu ka ti de be. Ge na vraiment. Ça fait nyaayi wakati do la. Iba ko do je mai. Ha ni nya entreprise ni tia la ça fait nya mbesa. Mbesa Gausu a boli ko boli kasaba ile kuma foni o ta bale ko min kera ko fene te fo sama ni foro te ni sa min ba kera de fo fene ka fodi aisa ni ma bang no ma fone du rete la fi ambe dante suno ko te la fo ke miramso Sisa do amesa ni mi ndi sisa mo ben na mewa fato ni ça veut ni kuma mi ndi ere ka ta karege Gausu mo ina madi Muganyina madona. Komi ira kale. Ale era mi flani e muganyina madona. Anyira bora sa. Dore fatata. Ibe mo muganyina madona. Ibe mo sebe mi ya. Ni madiri kinyo mo. Wallahi. Mana. Mo sebe yani ika jugu ay walide ma foli o te kujugu. Idota. Na nya fota ayre Gausu ka don ni miala. O ba dusu lafiya don. Abora ko kala ma o. Annale be ale ma kasila. Wallahi ne kono ko avion belina. Ni mo wadi. Ha? O beg wege Gausu la da ton sita wani na ko yere. Matura. Balapli kan. Matura ta balota. Où tout semblait si sombre, Gausu et Maria m'ont brisé la honte. Ils ont lutté main pour voir la lumière, pour un lendemain. Les larmes ont séché, l'espoir a grandi. Leur amour comme un phare ne faiblit jamais. Gausu et Maria, une force unie. Oui, alors, voilà, on est entreprise pour la polo. Rien ne peut les Oui, our entreprise fait nous amener à baro best c'est na bantu kwa diwe sonia dans le ciel de l'avenir, tout semblait leur faire miroir. Alors, Makula, c'est bon, elle est irrégulière. Vous ne cachez pas ni et puis baka pour nous tenir. Oh, yes. Ah, Jim Sani, non, Pleine de joie et de rire, danser. Oh, c'est-à-dire. Une force unie. Il va pour une amie. Dans le ciel de l'avenir, Let me catch it.
ne ni fifi angu me tuloŋe ke angu me tuloŋe ke depuis sɔgɔma fo wula ne yɛrɛ kun bɛ ɲininka ke fifi ni ka du fifi kun bɛ to nisɔndiya dɔrɔn la nu mɛ ne hakili jigin makura na terikɛ mɛ ne hakili jigin ne ni fifi la kana ye ko fifi la ke ne Gawusu furu c'est mon temps magasin. Alors, comment tu vas? Ça va, alhamdulillah. Ça va. Ini dia ni buat parola. Alhamdulillah. Anu barang. Majid. Saja dia. Basi foyi tɛ yen. Ala ka tile nɔgɔya. Ami. Ala ka sedi. Ala ka garijɛgɛ fili. Ala k'i mɛn kɔrɔ. Ami. Ala ka entreprise Ala k'a ba ɲɛ. Gawusu. Denmisɛnninw de bɛ tulonkɛ na. Gawusu. Ala ka dugawu minnu kɛ. J'espère que aw sunɔgɔra ka ɲɛ. Walahi. Climatiseur b'aw sɛgɛn. Ayi yɛrɛ n'a réglé k'a bila min na. An fa. I y'a baarakɛden nin ale y'a bila la. J'espère que aw sira ka ɲɛ kɔni. Walahi alhamdulilayi. I y'a entreprise nin na an ko a ɲɛfɛ. Alhamdulillah. Climatiseur m'aw sɛgɛn sufɛ. Walahi a m'an sɛgɛn. E yɛrɛ n'a kɛ cogo min na. Walahi o de ka ɲi. Sinon i y'a baarakɛdenw. Ale wala usɛti bila f'a dan na. Ne don ne wulasi la. Ne wulasi la o di a tɛ kunna ne ma. Ne di ala mara yɔrɔ tɛ sɔn. Gawusu. O de ala sogo ka di ma. Sɔgɔmada in na Fode n'an wele. N dɔgɔkɛ Fode. A n'an wele ko i n'a Fifi y'a nali dara bɛn. Ko bi ma Fifi ni yɛrɛ wuli. Komi a n'a y'a numéro di Fifi ma k'a n'an wele k'a man sɔrɔ. A sagelen ka weleli kɛ so k'a donni Bamakɔ yan. An na i terimuso Fifi min y'a furu kɛ o de ka di ma. K'a donni Bamakɔ yan i ka mobili di chauffeur ma an ko a kunbɛn gitɔrɔnda la ka na. Tonton Magas. Ni ma fili ne bolo ne ko ni kuma in fɔ aw ɲɛna ka ban. Ne fɛrɛ ko kun ye min ye nin ko in na ne y'o fɔ aw ɲɛna ka ban. Ne ko non, moi je vous ai donné ma position. Ne ko aw ma ni furuko in ne t'a la. Gawusu ka position ta ne kama. Mais j'ai pris ma position, ne ye n ka position fɔ aw ɲɛna déjà. N ko n tɛ nin furuko in na. Aw bɛ se ka autorisation di cogo di o muso kelen ka na ko aw bɛ t'o kunbɛn ko ne ka kile di chauffeur kɛ ma. Non, je suis désolé.